mangusi mai nina mangusi kelenin pe o mai adama fe ate diɲɛ yɔrɔsi a kelenin pe ka n'i sigi garijɛgɛso la o mai o ye siri ye o ye siri yɛrɛ o b'a n'o kɔni kɛra dɔrɔn i tɛ taa fɛn foyi sɔrɔ i ka diɲɛlatigɛ fɛn foyi la hali ni mɔgɔ k'i ma k'a bɛna hɛrɛ k'i ye a tigi bɛ ban ka kuma wɛrɛ de f'i ye ka bɛn tubabukalo tile 19 ma ka bɛn bi arabadonya ma kalanbulon dayɛlɛ la donc an bɛna dɔ fɔ turabuso 32 ka se ka ni 16 ka différence don ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen k'i ka tata ta kɔnɔ bon 32 karamɔgɔ de bɛna bɔ ka kuma ka différence bɛɛ k'i ka tata ta kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ turabuso 16 ani 32 différence min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ donc n bɛna n da don o de la k'o walawala bi turabu o turabu n'i y'a jigin n'a nana dɔ ka so a bɛna cikan dɔ de fɔ a bɛ t'i da min ka so o tɛ ale ka so ye misaliya la nin ye seju ka so ye ni adama nana sisan ka n'i da seju ka so i bɛna mun de kɛ i bɛna adama ani seju i bɛna olu de wolo o turabuden 2 wololen o bɛ turabuden 1 min d'i ma o de y'a yɛrɛ ye adama nana seju fɛ yen a bɛna ka na kan dɔ de fɔ donc a bɛna kan min fɔ f'i ka se k'o différence ka fɔ kiliyan de ye i n'a fɔ mɔgɔtigi de nana k'a bɛna kungo lajɛ garijɛgɛso den nana ka n'i da ni fɛ yen bon ni dɔw de sɔrɔ u bɛna fɔ de ko bon nin tigi ni bɛ garijɛgɛ de kan a ni bɛ garijɛgɛ jumɛn de kan i bɛ adama ani seju i b'o de wolo o bɛ sumana de di o bɛ sumana min di i bɛ turabu kɔnɔna lajɛ o y'a sɔrɔ sumana sigilen don donc n'i y'o lajɛ sisan donc i kan ka min fɔ a tigi ye i b'a fɔ a ye wa sɔsɔli foyi t'a la a b'a f'i ɲɛna k'a fɔ ko o de don donc turabuso 32 a bɛ n'a fɔ n'i ye dɛbɛn da dɛbɛn ɲɛ ɲuman ni dɛbɛn ɲɛ jugu o de don donc 16 fɔlɔ min bɛ bɔ o bɛ min d'i ma n'i kumana n'o ye i b'a jɛ donc a nana i da isa fɛ yen seju fɛ yen ani seju bɛ sumana min d'i ma n'o sumana n'o tɛ turabu kɔnɔ fiyewu kana kuma kan mais n'o kɔni bɛ turabu kɔni kɔnɔ o bɛ turabu so min kɔnɔ i bɛ kuma ye donc a tigi ka haju ye min ye i b'o dɔn n'o kɛra garijɛgɛ ko ye i b'a fɔ a ye n'o kɛra banako de ye i b'a fɔ a ye n'o kɛra haminako fan o fan i b'a bɛɛ lajɛlen détaillé wa a b'a faamu donc ka 32 ani 16 ka différence ɲɔgɔn na kuma lasurunya na turabuden n'a taara i da turabu wɛrɛ fɛ yen o de t'ale ka so ye i b'a n'o so in de wolo o bɛ turabuden min d'i ma dɛ o de y'a yɛrɛ n'o ye min fɔ o de don n'o tɛ fɔlɔ min kɔni bɛ taa n'i kumana ale kan sanfɛ i bɛ nkalon de tigɛ donc bɛɛ bɛ dɔɔnin kɛ ka da i ta danyɔrɔ la mais min ye n'i y'a fɔ ten alihamudulilayi kunnawolo de bɛ o la bon min tɛ min ye n'i y'a fɔ ten i b'a sɔrɔ i b'a jɛ waati bɛɛ lajɛlen na i b'a jɛ donc ka bɔ ko o kunnafoni di kanubaw bɛɛ lajɛlen ma mali kɔnɔ mali kɔ kan farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ aw minnu bɛ yen k'aw bɛ fɛ ka kalan de kɛ aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ se ka ne ka numéro ta donc n'a ye numéro ta an bɛ kuma kalan bɛ kɛ ni minnu bɛ na olu bɛ na u bɛna ka kalan kɛ ni minnu fana bɛ se ka kalan kɛ k'u to u sigiyɔrɔ la problème foyi t'a la donc an bɛ kalan kɛ o cogo la n bɛna kuma turabuden 1 de kan bi ne ye turabu dibiso den ye ni turabu dɔnbali caman bɛ siran a ɲɛ mais turabu dɔnna caman de bɛ a fɛ n'o ye mangusi ye mangusi bɛɛ lajɛlen b'a wele ko ayuba n bɛna kuma ayuba de kan k'o di n ka kalanden bɛɛ lajɛlen ma a nafasɔrɔ sira i bɛ fɛ ka ɲani kɛ ni ayuba ye ou bien i bɛ fɛ ka tiɲɛni kɛ ni ayuba ye mais an tɛ kuma ni tiɲɛni bolo ye bi an bɛ kuma ni ɲani sira de ye bi adamaden mana tiɲɛ cogo o cogo i ka laɲini dɔ de tiɲɛna i garijɛgɛ dɔ de tiɲɛna bana dɔ de b'i la i ka laɲini dɔ de bɛ a ma se ka sabati ne sɔnnen don turabu min ye ka tɛmɛ turabu so 16 bɛɛ lajɛlen kan o ye ayuba de ye ni ayuba nana n'i ye turabu da n'i ye 16 fɔlɔ jigin i b'a sɔrɔ Alahu Taala o de bɛ n'i da nin na ni Alahu Taala nana ka n'i da nin na o bɛ ayuba de di o bɛ mangusi de di n'i ye tiɲɛ o tiɲɛ da ni mangusi nana ka n'a da nin na
o tɛ tiɲɛ duman ye dɛ o bɛɛ dusukasi de ko fɔ fo n'a y'a sɔrɔ la i bɛ fɛ ka dimi don dɔ la o dimi i y'o baaraw kɛ i tilalo ala deliw bɛɛ lajɛlen na i ye filɛli kɛ n'i nana ye k'a fɔ ko Ayuba nana nin na alhamdulilayi o b'a yira k'i ka laɲini sabatira i ye dimi min don a tigi la a y'a minɛ quoi mais n'o kɔni tɛ n'i ye turabu o turabu n'i y'a da ni mangusi nana ka n'a da nin na o man di o ye dusukasi de ye mangusi man ɲi nin na mangusi kelennin pe o man ɲi adama fɛ yen a tɛ diɲɛ yɔrɔ si a kelennin pe ka n'i sigi garijɛgɛso la o man ɲi o ye siri ye o ye siri yɛrɛ n'o kɔni kɛra dɔrɔn i tɛ taa fɛn foyi sɔrɔ i ka diɲɛlatigɛ fɛn foyi la hali ni mɔgɔ ko i ma k'a bɛna hɛrɛ k'i ye a tigi bɛ ban ka kuma wɛrɛ de f'i ye bon mangusi man ɲi so minnu kɔnɔ n bɛ kuma o de kan mangusi man ɲi nin na a kelennin pe man ɲi nin na a kelennin pe man ɲi garijɛgɛ la a kelennin pe o fana man ɲi Isa fɛ yen o bɛ kɔnɔna bana de ko fɔ i y'a faamuya mangusi kelennin pe sira o ye sira datugu fɛnɛ ye o fɛnɛ man ɲi a kelennin pe siyɔrɔ o bɛ cɛya lagosi de ko fɔ o de b'a yira k'a fɔ n'i y'o da diɲɛ jɔn o jɔn a kɛra cɛ o a kɛra muso i b'a fɔ a tigi ye ko bɔn ko a tigi tɛ cɛya la a b'a f'i ye k'o ye tiɲɛ ye donc an tɛ kuma o si kan bi an bɛ kuma ni yɔrɔ jumɛn ye o ye mangusi a nafa sɔrɔ yɔrɔ ye diɲɛlatigɛ ko o ko n'a y'i kɔnɔrɔ fili mangusi ale de ka teli ale ye nabara de ye ale ye su fana de ye ale ma dafa donc i bɛ mangusi de sɛbɛ arado ka di ye i bɛ se k'a sɛbɛ k'a daminɛ 16 ka se 12 fo ka se 24 fo ka se 70 ou bien 77 ou bien 100 ou bien 102 i bɛ se k'a sɛbɛ nin bɛɛ lajɛlen na k'a nasi bɔ ka dugukolo jukɔrɔbɔgɔ dɔɔnin kɛ a nasi la k'i hami d'a kan k'a jeni n'i ye fɔlɔ jeni n'o jara i bɛ ba ka siga ka to k'a bɔ k'i hami d'a kan k'a bɔ dugukolo sanfɛ ka tila k'a sɛbɛ tun k'i hami d'a kan k'a min n'i y'o kɛ ni diɲɛlatigɛ ko o ko ye ala b'a kɔfilɛ i la o la donc mangusi kɔni ne sɔnnen don mangusi de ye bɛɛ ko min ti kɛ n'i ye Ayuba ta fɛ ko min tiɲɛna bɛɛ ko k'a ti ɲɛ tun n'i ye Ayuba ta fɛ ala barika la a bɛ ɲɛ de donc ko Ayuba ta k'o di n kanubaw bɛɛ lajɛlen ma aw ka ta aw ka baara kɛ n'a ye wa ni min y'a kɛ fana a bɛ ɲɛ i bolo bon n'a ɲɛna aw bolo fana a ka dugawu kɛ n ye n mago b'aw ka dugawu bɛɛ lajɛlen de la sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen n kanubaw bɛɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye nin dalilu la baara ni ala y'a ɲɛ i ye i ka dugawu kɛ n ye donc juma o juma aw bɛ se k'aw sɔgɔ aw ka karamɔgɔkɛ la kunnafoniya minnu bɛ yen n'aw tɛ minnu kalama n b'aw bilasira donc aw minnu bɛ yen n'aw ni ne yɔrɔ ka jan a bɛ se ka n ka nimero ta a bɛ écran dugumana lajɛ a bɛ n ka nimero ta an bɛ kuma fayida minnu bilala dalilu minnu bilala ni minnu y'a labaara n'a ɲɛna olu bolo a bɛ dugawu kɛ aw ka karamɔgɔkɛ ye hali bi ka foli di aw bɛɛ lajɛlen de ma hali bi n kanubaga minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔ kan ni haju gɛlɛn de bɛ aw de la k'a daminɛ bana na bana 3 de bɛ diɲɛ kɔnɔ o ye bana 3 jumɛn ye alabana mɔgɔbana ani jinɛbana donc o mana kɛ diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ de la k'a y'i kɔnɔrɔ fili i bɛ se ka n ka nimero ta k'an wele an bɛ hakililaw yira ɲɔgɔn na o kɔfɛ aw minnu kamana gannen don furuko de la o bɛ cɛ la o bɛ muso la ka se nafoloko ma diɲɛlatigɛ hami o hami k'a de bɛ adamaden sɔrɔ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'o de y'i sɔrɔ n'o ye mɔgɔ o mɔgɔ sɔrɔ k'i kɔnɔrɔ filila i ma taa fan dɔn i yɛrɛ la a ye n ka nimero in ta a bɛ n wele an bɛ hakililaw yira ɲɔgɔn na a ka ca ala fɛ bɛɛ bɛ kunnawolo sɔrɔ o se bɛ ala de ye an bɛ dugawu de kɛ ni minnu dara la ala ka barika don a la fɛn o fɛn y'a kɛ k'a minɛ ka baara kɛ n'a ye ala ka barika don a bɛɛ lajɛlen na ala ka kɛ ɲɛta ye ala ka n'a kɛ kɔta ye donc ka foli di n kanubaw bɛɛ lajɛlen ma n'aw mago bɛ n na aw bɛ don n ka page kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'aw ma se k'o sɔrɔ dun aw bɛ don Baya OK TV olu ka page kɔnɔ ni ala sɔnna ma fɛn o fɛn mana kɛ yen aw bɛ bɔ a bɛɛ lajɛlen kalama donc ka foli di n kanubaw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu bɛ Mali kɔnɔ aw minnu bɛ Mali kɔ kan farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ ka dugawu kɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ka dugawu ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ dugawu de kɛ sunkalo in timɛko ɲuman ala k'o di an ni alisilamɛw bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ aw salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu